Alamsa utukalo kile woro samba fulani muwa ani woro DMS-TV chena muso oni che oni atuma ayo bisimila DMS-TV sanfɛ foli an tan n'o b'an kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka don kibaru ni o wagati selen san'an k'an da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ni ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wala kɔfɛ bi kunnafoniba min b'an bolo ni ka olu dɔw tulo bɔ dɔw bɛ tali kɛ an wagati min na fako bi min an ka Mali fintigilakaw olu kɔni cɛsirilen bɛ opération kɛli la jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa min yɛrɛ kɔni ye banbaci walejɛkulu mɛ k'olu si latunu ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔ na wali bɛ kɛ sababu ni min ye an malidenw n'an bololafɛnw a ka lakana bɛ sabati an sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔ wa Mali jamana bɛ kɛ Mali jamana kɔnɔdenw tɛ o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔ tarata tɛmɛnen août kalo tile 4 san 2026 min yɛrɛ kɔnɔ ka état-major général des armées ale bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔ na a b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko tɛmɛnen août kalo tile 3 ka taa tarata la août kalo tile 4 san 2026 ni ɲɔgɔn cɛ la ko min an ka Mali fintigilakaw ko le opération baw yɛrɛ kɔni kɛ Abe Bara Kidal ale ni Tesali secteur yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kan ka Mali fintigilakaw ye ni opération minnu kɛ ni yɔrɔ nin na opération nin yɛrɛ kɔni kɛra walasa ka se ka tiɲɛni don banbaci walejɛkulu maaw kunna ko opération nin kɛra opération ɲɔgɔnba ye ka d'a kan opération nin kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw olu sera ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don banbaci wale maaw kunna kosɛbɛ ni localité 3 nin yɛrɛ kɔnɔna a wagati min na fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni a ka lakana tigilama olu fana b'u segu n'u damayiraw yɛrɛ kɔni kɛ jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛw ka lakana sabatili ko yɛrɛ kɔni ma maajugu yɛrɛ kɔni tɔɔrɔ ma ko hukumu yɛrɛ de kɔni ko don tɛmɛnenw na min yɛrɛ kɔni Diboli chemin de fer commissariat spécial yɛrɛ kɔni ni nin yɛrɛ kofɔlen bɛ ka région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko don tɛmɛnenw na u ka cɛdenw yɛrɛ kɔni u bolo da maa fila yɛrɛ kɔni kan ko bolo bɛ ni maa fila ni yɛrɛ kɔni ka d'a kan bisi a bɛ kɛ maa fila na k'a fɔ k'u yɛrɛ kɔni misi yɛrɛ de kɔni suɲɛ ko maa fila ni yɛrɛ kɔni bɛ minɛ wagati min na o y'a sɔrɔ commissariat de police ka cɛdenw yɛrɛ kɔni kun bɛ ka opération yɛrɛ de kɔni kɛ opération ko ka jɛ ko hukumu yɛrɛ kɔnɔ u bɛ min yɛrɛ kɔni kɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka jamana yɛrɛ kɔni sanuya suɲɛnikɛla ale ni maajugu ka ko kɔlɔlɔw yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ kɔni ye Koman Jabate ni ale ye comédien yɛrɛ de kɔni an ka Mali jamana kɔnɔ na yirala k'a fɔ ko tarata tɛmɛnen août kalo tile 4 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni an ka Bamako commune 5 tribunal de grande instance yɛrɛ kɔni parquet ko yɛrɛ kɔni mana dépôt yɛrɛ kɔni da Koman Jabate kan ni ka taa datugu kaso yɛrɛ kɔni na ko Koman Jabate ka datuguli yɛrɛ kɔni kaso la hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a bɛ ka accusé min na o de ye k'a fɔ k'a ye complicité d'escroquerie yɛrɛ de kɔni kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Mali jamana kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ka Mali autorités yɛrɛ kɔni olu b'u cɛsiri ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen o région bɛɛ lajɛlen ka se ka tajimafɛn yɛrɛ kɔni sɔrɔ walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tajimafɛn mako ɲɛ i sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔ ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko tarata tɛmɛnen août kalo tile 4 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka direction générale du commerce de la consommation et de la concurrence ni o ye DGCC maaw ye olu bɛ bɔ ni ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna ko camion citerne convoi ba dɔ yɛrɛ kɔni donna Kucala région kɔnɔna na walasa ka se ka Kucala sigibaa maaw yɛrɛ kɔni lafiya tajimafɛn fɛn ko ta fanfɛla la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ni fintigilakaw ye olu kɔni bɛ k'u cɛsiri kosɛbɛ banbaci walejɛkulu ale ni jɛkulu maramafɛntigiw yɛrɛ kɔni kɛlɛli baaraw la Nigéria jamana kɔnɔ na ka d'a kan i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo wagati tɛmɛnenw na Nigéria jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni sɛgɛnna kosɛbɛ ni jɛkulu maramafɛntigi ale ni banbaci wale maaw ka kojugu yɛrɛ kɔni ma o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna don tɛmɛnenw na min yɛrɛ kɔni Nigéria ka service de renseignement ma olu bɔra ni ka lasigi kɛ k'a yira k'a fɔ ko don tɛmɛnenw na k'olu yɛrɛ kɔni opération yɛrɛ kɔni kɛ Katsina état yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Nigéria jamana kɔnɔ na k'olu ye opération min kɛ opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na olu sera ka dimi juguba de don jɛkulu maramafɛntigiw la ka d'a kan opération yɛrɛ kɔni kun bɛ kuncɛ wagati min na olu sera ka jɛkulu maramafɛntigi ka kɛlɛkɛcɛ minnu faga o ka ca ni maa 10 yɛrɛ kɔni ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bi don kibaru kɔnɔna na a wagati min na fɔ ko bi min an ka Mali fintigilakaw olu kɔni cɛsirilen bɛ opération kɛli la jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka banbaci walejɛkulu maaw si latunu ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na ni wale in bɛɛ lajɛlen kɛ kun de walasa min an malidenw n'an bololafɛn an ka lakana ka se ka sabati an sigiyɔrɔ la wa an ka se ka yala jamana yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la lafiya ale lakana kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna don tɛmɛnenw na min an ka état-major général des armées ale kɔni bɛ bɔ ni ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko wagati tɛmɛnenw na ko min an ka Mali fintigilakaw k'olu ye sebaya sɔrɔ opération kura wɛrɛw yɛrɛ kɔnɔna an ka jamana nord yan fanfɛla yɛrɛ
yɛrɛ kɔnɔna communiqué la min carila tarata tɛmɛnen utu kalo tile 4 san 2026 min ka état major général des armées ale b'a da maliden bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko tɛnɛn tɛmɛnen utu kalo tile 3 ale ni tarata utu kalo tile 4 san 2026 ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔnɔna komi an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔnɔ olu ye tiɲɛni yɛrɛ kɔnɔ don banbaci wale jɛkulu maaw ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ u ka infrastructure ale ni u ka moyen logistique yɛrɛ kɔnɔ ma komi an ka Mali fintigilakaw ye farapo kɛ ni ka ɲɛsin ninnu caman yɛrɛ kɔnɔ ma Abe Bara Kidal ale ni Tesali secteur yɛrɛ kɔnɔ na ni yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔ bɛ an ka jamana nɔrɔyan fanfɛla yɛrɛ de kɔnɔ na état major général des armées ka kɔrɔfɔla ka communiqué yɛrɛ kɔnɔ na ko opération dugukolo ko hukumu yɛrɛ kɔnɔ na kan bɛ wagati min na fɔ ko bi komi an ka Mali fintigilakaw n'u jɛɲɔgɔn yɛrɛ kɔnɔ kalisa olu kɔnɔ bɛ ka continuer u ka opération yɛrɛ kɔnɔ fɛ opération mun dɔ bɛ jamana la kɔlɔsi b'a la kana ale n'u bɛ banbaci wale jɛkulu maaw si latu ni ka bɔ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen la kan bɛ wagati min na fɔ ko bi komi an ka Mali fintigilakaw kalisa u bɛ ka continuer u baara ninnu fɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔ tɛnɛn tɛmɛnen utu kalo tile 3 san 2026 komi yɛrɛ kɔni ye an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw olu tun bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw la k'u ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw to jamana lakɔlɔsili baaraw la u kɔni taara bɔ banbaci wale jɛkulu JINEM ale ni FLA maaw yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan yɔrɔba dɔ yɛrɛ kɔni kan ko sɛgɛsɛgɛli baaraw y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko banbaci wale jɛkulu mani yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ yɛrɛ kɔni na ko kɛlɛkɛminɛw ale ni moyen logistique baden de bɛ u bolo ko ka bɔ bɛ ta kɛ mani kalama wagati min na o y'a sɔrɔ kɔni tun bɛ Abe Bara secteur yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni bɔlen nin ko in yɛrɛ kɔni ka halama olu kɔni ma girinne ka farapu kɛ ka ɲɛsin yɔrɔw yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ kɔni an ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw olu kɔni bɛ na lakɔlɔsiliw yɛrɛ kɔni na ka jateminɛw kɛ walasa ka se ka renseignement kɛrɛnkɛrɛnnenw sɔrɔ min b'a yira k'a fɔ ko mani yɛrɛ kɔni banbaci wale jɛkulu maaw de ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni ka jaabiw yɛrɛ kɔni bolo n'a yirala k'a fɔ ko mani yɛrɛ kɔni banbaci wale jɛkulu maaw ye o wale yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min ye sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye olu kɔni ye farapu kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu mani ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan u ka infrastructure ale n'u ka moyen logistique nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma a kɔni yirala k'a fɔ k'an ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye ni farapu minnu kɛ k'a kɛra farapu ɲumanba ye ka da ka kɛra sababu ni ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don banbaci wale jɛkulu maaw kunna ko ni opération yɛrɛ kɔni dugusajɛ ni o bɛnna tarata ma utu kalo tile 4 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye k'olu tun bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw la Kidal région de kɔnɔna na ko k'an ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔnɔna u kɔni taara bɔ so dɔ yɛrɛ kɔni kan sɛgɛsɛgɛliw kɔni y'a yira k'a fɔ ko so kofɔlen yɛrɛ kɔni na banbaci wale maaw dagasigiyɔrɔ de bɛ yen nɔ ko wa u bɛ u ka matériel logistique yɛrɛ kɔni fɛnɛ mara ni so kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min tun bɛ Kidal région de kɔnɔna na ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni bɔlen nin ko in yɛrɛ kɔni kan u kɔni fɛnɛ ma girinne ka farapu kɛ tuguni sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni mɛnna lakɔlɔsili yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka dalilu kɛrɛnkɛrɛnnenw sɔrɔ min b'a yira k'a fɔ ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ yɔrɔ in na ko banbaci wale jɛkulu maaw de don sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ka renseignements yɛrɛ kɔni jaabiw yɛrɛ kɔni kɔfɛ o yɛrɛ de kɔni kelen min sanfɛ kɛlɛkɛminɛw olu sɔrɔla ka farapu kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale mani ka nin so kofɔlen ma ko farapu min kɛra ni ka ɲɛsin nin so kofɔlen yɛrɛ kɔni ma a kɛra farapu ɲumanba ye ka da ka farapu in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni min yɛrɛ kɔni ye so in ye fo ka taa se maa minnu tun b'a kɔnɔna na ale ni minɛn minnu tun b'a kɔnɔna na k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni tiɲɛna an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko ni opération yɛrɛ kɔni kɔfɛ min y'an ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw halisa olu continuera jamana lakɔlɔsili baaraw la Tesali secteur yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fo ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw la Tesali secteur kɔnɔna na o kɔni taara bɔ site caman yɛrɛ kɔni kan n'a yirala k'a fɔ ko ni site kofɔlen yɛrɛ kɔni na ko banbaci wale jɛkulu maaw de bɛ yen nɔ ko min fɛnɛ banbaci wale maaw ka moyen logistique o fɛnɛ mara bɛ ni site kofɔlen in na o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni sanfɛ kɛlɛkɛminɛw olu ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ walasa ka se ka dalilu kɛrɛnkɛrɛnnenw sɔrɔ min b'a yira k'a fɔ ko mani ye banbaci wale jɛkulu ma o wale yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min sanfɛ kɛlɛkɛminɛw olu sɔrɔla ka farapu kɛ ni ka ɲɛsin nin site nin bɛɛ lajɛlen ma ko farapu min kɛra ni ka ɲɛsin nin site nin yɛrɛ kɔni ma Tesali secteur kɔnɔna na k'a kɛra farapu ɲumanba ye ka da k'a kɛra sababu ni ka banbaci wale mani ka site nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tiɲɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni opération nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ halisa min yɛrɛ kɔni an ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw olu bɛ ka continuer ni ka yɔrɔ nin lakɔlɔsili kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la opération kɛra yɔrɔ min na walasa n'a sɔrɔ u kɔni ye mouvement yɛrɛ kɔni u bisigira mouvement min na k'a fɔ ko banbaci wale maaw de ta don u ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ni ko maa nin si latunu ka bɔ ale ni opération nin yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka na ni bilan kɛrɛnkɛrɛnnen min ye k'o bɛɛ lajɛlen dɔn ni k'aw da malidenw yɛrɛ kɔni kulo kan communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min état major général des armées ale bɛ hakilisigi kuma fɔ maliden bɛɛ lajɛlen ka layidu yɛrɛ kɔni ta ka sinsin a kan ko kura ye k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi komi an ka Mali fintigilakaw k'alisa u bɛ ka continuer opération la opération mun na u kɔni bɛ a kɛ ni cɛsiri ale ni baara kɛ ko ɲuman ye walasa ka se ka Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen lakana sabati an wagati min na i n'a fɔ ko bi o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔ a bɛ wulimada kɛ ni ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma k'alisa an ka continuer an ka Mali fintigilakaw jukɔrɔma don wa an ka danaya ta ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔnɔ minnu cɛsiri bɛ banbaci wale kɛlɛli baara la an ka Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi
an wagati min na fɔ ko bi min an ka lakana tigilama olu fɛnɛ bɛ k'u seko n'u damayira yɛrɛ kɔni kɛ jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana sabatili ko la o ko hukumu de la sanga ani wagati ma yɛrɛ kɔni bɛ wuli ne ka opération kɛ walasa ni yɛrɛ kɔni suyɛnikɛla ale ni maajugu yɛrɛ kɔni ka jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana sabati ni maa min ka ko kɔlɔlɔ ma ka sanga ni o wale yɛrɛ kɔni ye don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ye Diboli chemin de fer commissaire de police cɛdenw ye ni nin yɛrɛ kofɔlen bɛ Kayi région de kɔnɔna na olu kɔni bɔra ne ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko wagati tɛmɛnenw na olu ye opération dɔ kɛ opération min kɔnɔna na u y'u bolo da maa fila kan ni bisɛbɛ kɛ maa fila ni yɛrɛ kɔnɔna k'a fɔ ko ye misi yɛrɛ de kɔni suɲɛ ni localité kofɔlen in kɔnɔna na Diboli chemin de fer commissaire de police cɛdenw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔnɔna ko opération ko ka jɛ ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na olu ye u bolo da ni maa fila ni yɛrɛ kɔni kan u ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u b'a perepere k'a fɔ ko juillet kalo tile 31 tɛmɛnen san 2026 sufɛla yɛrɛ kɔni fɛ ko bagan marala dɔ yɛrɛ de kɔni ka misiden 7 yɛrɛ kɔni suɲɛna a ka so ko bagan marala yɛrɛ kɔni ka misi yɛrɛ kɔni suɲɛne yɛrɛ kɔni kɔfɛ ale fɛnɛ taara plainte yɛrɛ de kɔni tigɛ Diboli chemin de fer commissaire de police maaw yɔrɔ la o plainte min yɛrɛ kɔni tigɛra wale in de kɔfɛ min yɛrɛ kɔni olu commissaire de police cɛ de olu k'u ye sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ ko ka sanga ni o sɛgɛsɛgɛli baara ko in yɛrɛ de kɔni jaabi minnu bɔra u la o de kɛra sababu ye ni kari tɛmɛnen août kalo tile 2 san 2026 olu sera ka u bolo da maa fila kan u bɛ ka bisigiya maa fila min na k'a fɔ ko le misi nin yɛrɛ kɔni suɲɛ a kɔni yɛrɛ la k'a fɔ k'u y'u bolo da maa fila min kan ko maa fila nin yɛrɛ kɔni si bɛ san 40 ani san 53 yɛrɛ de kɔnɔna an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko n'i y'a ye Diboli chemin de fer commissaire de police cɛdenw sera ka nin opération in yɛrɛ kɔni kɛ o kɔni dabɔra renseignement ɲumanw sɔrɔli ale ni maa dɔw fɛnɛ ye u dɛmɛ ko o wale in yɛrɛ kɔni kɔfɛ u ye renseignement minnu sɔrɔ fo ka taa se maa minnu y'u dɛmɛ yɛrɛ kɔni ma ko wale in yɛrɛ kɔni sababu yɛrɛ kɔni na misiden 7 minnu yɛrɛ kɔni kun suɲɛna ni cɛ fila nin yɛrɛ kɔni fɛ ko bolo sera ka da ni misiden 7 nin yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan ni k'u di u tigiw ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Diboli chemin de fer commissaire de police ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ale bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin a ka cɛdenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu sen donna ni opération in yɛrɛ kɔni na a b'a perepere tigɛ k'a fɔ ko ale ka cɛdenw filɛ ni ka nin opération min kɛ ko opération in yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ criminalité ale ni délinquance kɛlɛli ko hukumu de la ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔ na i n'a fɔ an ka Mali autorités y'a laɲini cogo min ko wa opération in yɛrɛ kɔni kɛra opération ko ka jɛ ko hukumu yɛrɛ de kɔni fɛnɛ la o ko hukumu yɛrɛ de kɔni a bɛ wulimada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma k'ale san ka continuer an ka collaboration tɛmɛ n'an ka lakana tigilamaw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la an ka lakana tigilamaw ka nɛgɛjuru siraw yɛrɛ kɔni bɛ jamana kɔnɔdenw ka bila la ko n'an bisigira maa ma ka ko kɛta la an ka lakana tigilamaw yɛrɛ kɔni ka nɛgɛjuru siraw wele ni ka o kunnafoniya da u tulo kan ko n'o yɛrɛ kɔni kɛra an bɛ lakana tigilamaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ jamana lakana ni baara la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi tarata tɛmɛnen août kalo tile 4 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Koman Jabate ni ale ye comédien an ka Mali jamana kɔnɔ na a yirala k'a fɔ ko nin don kofɔlen na ko min yɛrɛ kɔni an ka Bamakɔ commune 5 tribunal de grande instance parquet maaw yɛrɛ kɔni ko ye mandat de dépôt yɛrɛ kɔni da Koman Jabate yɛrɛ kɔni kan ni ka taa datugu kaso la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kunnafoniyaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko Koman Jabate ka ni mandat de dépôt ko in yɛrɛ kɔni ka taa datugu kaso yɛrɛ kɔni na ko o ko in yɛrɛ kɔni hukumu na k'a bɛ ka poursuivre ko min na o de ye k'a fɔ ko a ye complicité d'escroquerie yɛrɛ kɔni kɛ wa soso dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko Koman Jabate ka nin datuguli ko in yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ affaire ko dɔ la ni affaire ko min yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ k'a ye campagne de promotion dɔ yɛrɛ kɔni kɛ agence immobilière dɔ yɛrɛ kɔni ye n'a yirala k'a fɔ ko agence immobilière yɛrɛ kɔni o fɛnɛ accuselen don k'a fɔ ko a kɔni ye an ka Mali tunkarake dɔw minnu bɛ États-Unis jamana kɔnɔ na ko agence immobilière yɛrɛ kɔni ye o maa nin yɛrɛ kɔni arnaqué an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wɛrɛ de kɔni na min yɛrɛ kɔni ye Koman Jabate ale kɔni nana ne k'a datugu ka d'a kan o bɛ ka bisiya k'a fɔ k'a kun ye maa min ka complice ye o wa escroquerie yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Koman Jabate ka datuguli yɛrɛ kɔni kɔfɛ a kumaw yɛrɛ kɔni kun cayara bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni ka kosɛbɛ wa don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ye Bas Kuma yɛrɛ kɔni ale bɔra ni ka déclaration yɛrɛ kɔni kɛ ni ma kofɔlen ka datuguli ko la a bɛ walawalali ko yɛrɛ kɔni kɛ nin ko yɛrɛ kɔni na walasa bɛɛ lajɛlen k'a faamu Bas Kuma ka kumaw yɛrɛ kɔni na a kɔni y'a yira k'a fɔ ko in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni daminɛna san 2022 wagati de ye ko nin wagati kofɔlen yɛrɛ kɔni na Mali sifin ka tunkarakɛ caman minnu yɛrɛ kɔni sigiyɔrɔ bɛn bɛ États-Unis yɛrɛ kɔni ma ko min yɛrɛ kɔni ye Sadio Tarawele yɛrɛ kɔni ni ale ye société Biagi Imo yɛrɛ kɔni promoteur yɛrɛ kɔni ye k'ale yɛrɛ de kɔni gɛrɛla an ka nin sifinnaka tunkarakɛ nin yɛrɛ kɔni na minnu sigilen bɛ États-Unis jamana kɔnɔna na a gɛrɛla olu la ka projet dɔ yɛrɛ kɔni yir'u la projet min yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ dugukolo feereko de la an ka nin tunkarakɛ minnu yɛrɛ kɔni bɛ États-Unis jamana kɔnɔna na olu ka kumaw kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko Sadio Tarawele kelen ni ka gɛrɛ olu la ka na a ka nin dugukoloko feereko in yɛrɛ kɔni fɔ olu ɲɛna olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ sera Koman Jabate ma walasa ka se k'a ɲininka n'a sɔrɔ cɛ in yɛrɛ kɔni ye danaya mɔgɔ n'u bɛ se ka
dugukolo yɛrɛ kɔni sa bolo ko min yɛrɛ kɔni Koma Jabate a ye olu yɛrɛ kɔni hakili sigi kosɛbɛ ka layidu yɛrɛ kɔni d'olu ma k'a yir'u la k'a fɔ ko cɛ in yɛrɛ kɔni tɛ arnaqueur ye k'a bɛ dugukolo feere yɛrɛ de kɔni kɛ ka d'a kan wale yɛrɛ kɔni bɛ kɛ wagati min na o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni Koma Jabate ale de tun bɛ ka entreprise in yɛrɛ kɔni ka promotion yɛrɛ kɔni kɛ bɔlɔlɔsiraw kan tunkarakɛ nin ka kɔrɔfɔ la ko komi min yɛrɛ kɔni Koma Jabate ale yɛrɛ kɔni ye layidu yɛrɛ kɔni di olu ma ka garantiw d'olu ma k'a fɔ ko promoteur in yɛrɛ kɔni ye mɔgɔ ɲɛnama ye o yɛrɛ de kɔni kɔfɛ olu tunkarakɛ maa 12 olu kɔni ye dugukolo yɛrɛ kɔni sa cɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni bolo a yirala k'a fɔ ko maa kelen kelen yɛrɛ kɔni ye dugukolo san sefa wari miliyɔn 7 ni dɔɔni de ye ko bakurubaya la tunkarakɛ nin yɛrɛ kɔni ye sefa wari miliyɔn 103 yɛrɛ de kɔni ci société Biagi Imo maaw yɛrɛ kɔni ma n'u kun dalen don a la k'a fɔ ko nin yɛrɛ kɔni bɛ dugukolo feere yɛrɛ de kɔni kɛ tunkarakɛ nin yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko olu yɛrɛ kɔni kelen ni ka nin wari in yɛrɛ kɔni sara dɔ fana yɛrɛ kɔni a ka wari sara o tigi kelen ni k'a ka wari sara kɔfɛ yɛrɛ de kɔni o kɔni ye laɲini kɛ agence man yɛrɛ kɔni fɛ ko k'ale ka titre foncier yɛrɛ kɔni d'a ma ko wagati yɛrɛ de kɔni ko nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ferekera ko kabini nin tunkarakɛ in yɛrɛ kɔni y'a laɲini agence man yɛrɛ kɔni fɛ ko k'ale ka titre foncier yɛrɛ kɔni di ale ma depuis o yɛrɛ kɔni kɛra min yɛrɛ kɔni ye agence in promoteur ale n'a collaborateur yɛrɛ kɔni u si yɛrɛ kɔni kun tɛ ka sɔrɔ téléphone na bilen entreprise in yɛrɛ kɔni siège fo ka taa se wa compte minnu yɛrɛ kɔni bɛ bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan k'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ tunna an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko Basukuma ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko hali ni tunkarakɛ nin yɛrɛ kɔni arnaqueli baaraw yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko min yɛrɛ kɔni Koma Jabate ye ko ale ni agence in yɛrɛ kɔni promoteur kun bɛ ka continuer ni ka kuma dogo yɛrɛ kɔni na hali n'a sɔrɔ promoteur in yɛrɛ kɔni kun tunnen don ka d'a kan maa minnu ye dugukolo san u bolo olu yɛrɛ kɔni kun tɛ ka ye ko min yɛrɛ kɔni ye Koma Jabate halisa ale ni tigi yɛrɛ kɔni kun bɛ ka continuer ni ka kuma ko Koma Jabate wale min yɛrɛ kɔni kɛra ale ma bɔ ni ka signaler an ka autorités ye wa a ma bɔ ni ka plainte yɛrɛ kɔni tigɛ maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kama degun sera maa minnu yɛrɛ kɔni ma nin ko yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni o ye an ka tunkarakɛw ye minnu yɛrɛ kɔni bɛ États-Unis jamana kɔnɔna na olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu ka wari yɛrɛ de kɔni arnaquera olu ka investissement in bɛɛ lajɛlen tiɲɛna o yɛrɛ de kɔni na u bɛ k'a wajibiya ko ka nin affaire ko in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni jɛya walasa ka se k'a kungo n'a ɲɛ bɛɛ lajɛlen dɔn ko wale yɛrɛ de kɔni nana kɛ sababu ni min yɛrɛ kɔni Koma Jabate an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale yɛrɛ kɔni datugu bɛ kaso la yɔrɔ yɛrɛ kɔni an b'a perepere latigɛ aw ye k'a fɔ ko nin kuma minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka fɔ ni kɔni bɔra Basukuma yɛrɛ de kɔni yɔrɔ la nka n'a sɔrɔ nin kuma in yɛrɛ kɔni ye tiɲɛ walima n'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ kɔni an tɛ se k'o dalu kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɔni di aw ma ka d'a kan min yɛrɛ kɔni kiiritigilama olu ma bɔ ni ka walawalali kɛ nin ko in na kosɛbɛ nka don n'a nataw yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni an ka Mali kiiritigilama n'olu bɔra ni ka walawalali kɛ nin ko in na n'u ye kunnafoniya min yɛrɛ kɔni fɔ an na segin ka na o daw kulo kan walasa u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la min y'an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni olu cɛsirilen bɛ halisa ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni état-major ka se ka don Mali région fantan naani bɛɛ lajɛlen la o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na ko tarata tɛmɛnen août kalo tile 4 san 2026 ko camion citerne convoi ba dɔ yɛrɛ kɔni don la Kucala région kɔnɔna na walasa ka se ka Kucala sigibaa maaw yɛrɛ kɔni ka tajumafɛnma ko ɲaami wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka direction générale du commerce de la consommation et de la concurrence ni o ye DGCC maaw ye olu yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko ni camion citerne convoi min yɛrɛ kɔni donnen filɛ ni Kucala région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'olu ka équipe min yɛrɛ kɔni bɛ Kucala région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na olu fana bɛna fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ ni camion citerne min yɛrɛ kɔni donnen yɛrɛ kɔni filɛ ni Kucala région kɔnɔna na tajumafɛn yɛrɛ kɔni tilali u bɛna o bɛɛ lajɛlen jateminɛ wa u bɛna fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ ni tajumafɛn kofɔlen yɛrɛ kɔni ka tila cogo ɲuman na Kucala région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni opération yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an ka Mali autorités ka cɛsiri baaraw la walasa min yɛrɛ kɔni ye tajumafɛnw ye o ka se ka sɔrɔ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen la wali bɛ kɛ sababu ni min yɛrɛ kɔni malidenw ye halisa olu bɛ continuer u ka jago baaraw yɛrɛ kɔni fɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na dɔw tɛmɛn'o yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ye Nigeria ka service de renseignement ma olu kɔni bɔra ni ka laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko wagati tɛmɛn'o na k'olu ye dimi juguba yɛrɛ de kɔni don jɛkulu maramafɛntigiw yɛrɛ kɔni na minnu b'u ka wale juguw yɛrɛ kɔni kɛ Nigeria nord ouest yan fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko wagati tɛmɛn'o na min ye Nigeria fintigilakaw olu ye opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Katsina état yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o opération yɛrɛ kɔni kun cɛra ni jɛkulu maramafɛntigi ka membre minnu yɛrɛ kɔni fagali o ka ca ni maa 60 yɛrɛ kɔni o maa 60 fagalen yɛrɛ kɔni na yirala k'a fɔ ko Idi Abasu Eki yɛrɛ kɔni bɛ o la n'a yiralen don k'a fɔ ko jɛkulu maramafɛntigi minnu yɛrɛ kɔni bɛ Katsina état yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'ale o jɛkulu maramafɛntigi ni yɛrɛ kɔni dɔw ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ de kɔni ye ko opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na groupe d'autodéfense min yɛrɛ kɔni bɛ Nigeria jamana kɔnɔna na n'olu yɛrɛ kɔni bɛ Nigeria fintigilakaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ jɛkulu maramafɛntigi wale ni banbaci wale maaw kɛlɛli yɛrɛ kɔni na ko opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko groupe d'autodéfense maa 4 yɛrɛ kɔni ni tora la min wagati min na i n'a fɔ o bi ko opération yɛrɛ kɔni kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bakori localité yɛrɛ de kɔnɔna ni nin yɛrɛ kofɔlen bɛ Katsina état de kɔnɔna na ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna jɛkulu
maramafɛntigi dɔw yɛrɛ kɔni kun bɛ ka binkani waliba dɔ yɛrɛ kɔni labɛn ni k'o kɛ k'o ɲɛsin village caman yɛrɛ kɔni ma ko nka Nigéria ka service de renseignement maaw yɛrɛ kɔni renseignement yɛrɛ kɔni sɔrɔ o wale yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni Nigéria fintigilakaw yɛrɛ kɔni sera ka ni jɛkulu maramafɛntigi ni yɛrɛ kɔni kunbɛn ɲan'u kana na t'u ka binkani wale kɛ ka ɲɛsin village ninnu ma Nigéria ka service de renseignement maa kelen ni yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko ni attaque ko in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye jɛkulu maramafɛntigiw yɛrɛ kɔni olu kun kɛmɛ ni k'u ka membre 200 ani kɔ bɔ yan kɔ k'u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni bila Idi Abasu Eki yɛrɛ kɔni ka bolo yɛrɛ kɔni ka walasa u ka se ka ni man yɛrɛ kɔni bila ka taa ni attaque nin kɛ ka ɲɛsin village ninnu ma ko Katsina État yɛrɛ kɔni kɔnɔna na village dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni bɛ ka jɛkulu dɔw yɛrɛ kɔni jukɔrɔma don kosɛbɛ jɛkulu minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ n'olu yɛrɛ kɔni bɛ village kɔnɔmɔgɔw ka lakana sabati ɲani lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni na kuma cɛ ko village dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu bɛ ka o jɛkulu ni yɛrɛ kɔni soutenir o ko in yɛrɛ de kɔni ma diya ni jɛkulu maramafɛntigi ni ye o yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye n'u yɛrɛ kɔni kun bɛ ka taa attaque kɛ ka ɲɛsin o village ninnu ma ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na dawalela village yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ye jɛkulu maramafɛntigi dɔw ye olu nana fɔ k'u bɛ binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin ni village kofɔlen yɛrɛ kɔni ma o binkani wale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ni village yɛrɛ kɔni donsow karila ɲɔgɔn na o kari ɲɔgɔn na yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na donso ni yɛrɛ kɔni jɛkulu maramafɛntigi maa caman yɛrɛ kɔni faga o wale in de kun ma diya jɛkulu maramafɛntigi ni yɛrɛ kɔni o yɔrɔ la u kun bɛ fɛ ka na binkani wale kɛ ka ɲɛsin ni village man ma walasa ka se ka u ta sara u la fɛnɛ ko wale yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni Nigéria ka service renseignement ma olu sera ka renseignement baw sɔrɔ o de kɛlen Nigéria fintigilakaw yɛrɛ kɔni taara ni jɛkulu maramafɛntigi ni bali u ka wale in na o wale yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka maa minnu faga o ka ca ni maa 60 ye ko opération yɛrɛ kɔni kɔfɛ Nigéria fintigilakaw yɛrɛ kɔni ratissage fɛnɛ kɛ yɔrɔ in na o ratissage ninnu kɔnɔna na u sera ka u bolo da marifaw ale ni minan caman yɛrɛ kɔni ka jɛkulu maramafɛntigiw yɛrɛ kɔni bolila ni ka taga ka minnu to kɛlɛkɛyɔrɔw yɛrɛ kɔni na ni ne bɛ dansigi an ka bidon kibaru la an b'a kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni kan ni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wali kɔfɛ an b'a fɔ yan ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma